Dɔgɔfiri mɛri, binkannikɛwale taara ka ɲɛsin o ma cɛ marifatigi dɔw fɛ ka bɔnɛ a nin na. O tɛmɛlen kɔfɛ, Kuɲakari Nioro du Sahel fan fɛ, kamalen dɔ ye a kɔrɔkɛ muso ni a fa muso ka olu bɔnɛ a nin na. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka bi kibaruya fɔlɔ, o bɛ tali kɛ binkannikɛwale min taara ka ɲɛsin Dɔgɔfiri mɛri ma, Modibo Kinbiri. Ka bɛn ni sibiridon ye, utukalo tile 30. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Dɔgɔfiri mɛri, ale kɔni kun bɔtɔla don Dɔgɔfiri k'a kunda Jabali kan. Ni binkannikɛwale in bɛ ta ka ɲɛsin a ma waati min na, o kɛra ka sɔrɔ ani a ka sofɛrikɛ olu de bɛ mɔbili kelen kɔnɔ, wa o fɛnɛ bɔnɛla a nin na. A masurunyamɔgɔ olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko marifatigi minnu filɛ nin ye ka binkannikɛwale ta ka ɲɛsin a ma, ko a kɔni tɛ bɔ jatigɛwale tabaw kunna. Dɔgɔfiri ale ni Farabugu cɛla la, kilomɛtiri 15 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw hakili lajigin k'a fɔ ko a tɛ kunɲɔgɔn 2 ɲɔgɔnna bɔ, jatigɛwale tabaw olu ye Farabugu minɛ. O kɛra sababu ye ni Farabugu dugudenw olu camanw bɔra yen nɔ. Dɔw ye u kunda Dɔgɔfiri kan, dɔw yɛrɛ taara Jabali, dɔw taara Suwala ale ni yɔrɔ wɛrɛw la. Nin yɔrɔ minnu filɛ nin ye, a yɛrɛ la k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw u kɔni senna ka teli nin dugu ninnu na kosɛbɛ. Sabula u bɛ a ɲini dugudenw fɛ u ka zakatiw di jagoya la. Dugutigi minnu bɛ yen ale ni jamana ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ, ni olu kɔni tɛ sɔn ka u ka sariya ninnu labato, a caman na u ka binkannikɛwalew bɛ ta ka ɲɛsin olu ma. A dɔw la u bɛ a mɔgɔw minɛ ka taa ni u ye, u kibaruya tɛ dɔn, wa a dɔw yɛrɛ fɛnɛ la u bɛ binkannikɛwalew ta ka ɲɛsin u ma ka u bɔnɛ u nin na. O tɛmɛlen kɔfɛ, kibaruya wɛrɛ min bɛ ka da u tulo kan, o de ye Kuɲakari, ni a yirala k'a fɔ ko ale bɛ Nioro du Sahel fan fɛ. Kamalen dɔ de bɛ yen nɔ, ale ye a kɔrɔkɛ muso ani a fa muso, a ye olu bɔnɛ u nin na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kamalen ale si bɛ taa san 20 ɲɔgɔnna la. Ko a fa muso o kɔni kun sigilen don a ka seligolo kan seli la. Nin kamalen kɔni donnen filɛ nin ye o kan ni muru ye, ka sɔrɔ ka taa o bɔnɛ a nin na. Kulekanw kɔni ne ganna. Kɔrɔkɛ muso o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolila ka taa lajɛ buramuso ka so kɔnɔ ni fɛn bɛ yen nɔ. O fɛnɛ taara bɛn ni kamalen ye. A ye binkannikɛwale ta ka ɲɛsin o fɛnɛ ma o cogoya kelen na. Nka fa muso o kɔni nin tora la a yɔrɔ bɛɛ la. Mɔgɔw nana ka bɛn ni kɔrɔkɛ muso kɔni degunnen ye, u ye fɛɛrɛ tigɛ ka taa ni o ye kɛnɛyaso la. Nka hali o la, o fɛnɛ tora a ko sen fɛ. Kamalen in kɔni a yɛrɛ ɲinitɔra a bolila ka taa u kɛrɛfɛ dugu dɔ la ni o ye Gurɛl Sanba ye. Fintigilakaw olu kɔni wulila ka tɛgɛ d'a kan o yɔrɔ kofɔlen in na yen nɔ. An bɛ waati min na i ko sisan, a ye nin maafa wale ninnu kɛ kun min na, an ma sɔrɔ k'o dɔn. Nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan. An balimaw, ni kibaruya nin de tun b'an bolo bi ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ.